Karamɔgɔ dɔɔni dɔɔni. Hakɛ dɔ c'est bon, merci. La garta ni Karim malien. Fais mi taw nyesla la ou fi jogo la no fait. Ici. Kan ici. Buramuso sigi sa. Ne bɛ jɔ de. Ah, i sigi kɛ. Ayi, ne tɛ jɔ koyi. Ne bɛ Buramuso sigi sa. Kan sigi sa. Ayi, ne bɛ da de. Mun de bɛ yan nɔ? An se ka lasigi halisa. Banenu sigi ma karamɔgɔ. Ni nana. Mun nana i sigi? Ne tɛ bɛ da. Minɛ an ka da sɔn. Ayi karamɔgɔ. O fana cɛman in dɛ k'a ladon so kɔnɔ ka da sɔgɔ a da la. Ala solution foyi ma sɔrɔ nin na. Solution foyi de ma sɔrɔ nin na nin wagati in na. N'an m'a ladon so kɔnɔ o ka wusa a ka tunu. N'a bɔra sa a bɛ tunu. A bila bɛ nin fana gɛlɛya de. A tɛ minɛ grand sœur. K'a minɛ, a tɛ minɛ. Ayi, a tɛ dogo. Karamɔgɔ. Allah. Aina. Allah. Ayanda, subaga nunu. Ayi se ne dunne. A tɛ se subaga nunu. A tɛ se ka ne dun koyi. Ma, a bɛ se ka ne dun wa? Ma, wala a tɛ se. Awɔ. Hali sini, n y'a jɛ. Nin kuluba in, ka yɛlɛ. N tɛ yɛlɛ, n tɛ se ka yɛlɛ, n tɛ yɛlɛ. Awɔ, n kɔnɔ, n bɛ yɛlɛ san. N kɔnɔ, n bɛ yɛlɛ. Allah. Karamɔgɔ ni gɛlɛyara dɛ. Buramuso gɛlɛyali ko kuma yɛrɛ tɛ fɔ. Wallahi. I n'a fɔra nin y'an tile 5 ye dɔgɔtɔrɔso la. Wa i b'a dɔn ne bɛ ka jɔrɔ min na sisan. A bɛ i n'a fɔ docteur tun bɛ to ka calmant min k'a la dɛ, pikiri min k'a la. O de bɛ ka ko in sumaya. Mais ni wagati nin kɛra dɔrɔn pikiri y'a bila dɔrɔn a bɛ wuli tuguni. Sisan n'i y'a jateminɛ o kɔrɔ b'a jira ko kanu yɛrɛ de tun ye wari in ta. Barisa an ye plan min tigɛ a bɛnn'a ma. Karamɔgɔ sabali sa karamɔgɔ. Ne kɔni bolo kɔni ni mɔgɔ banana kɛnɛya ka gɛlɛn diɲɛ fɛn bɛɛ. Wariko ni kuma hali kana fɔ nin yɔrɔ yɛrɛ la. Ni kanu somɔgɔ fɛn fɛn kulo donna na ko fa donna kanu la ke e bɛ ka jɔrɔ ni wariko ye wallahi bilaw jigila bɛ misɛnya karamɔgɔ. N y'a faamu. E yɛrɛ k'a da i yɛrɛ ma i balimamuso de ye ne. Ni ne cɛ ye nin kɛ ne la e bɛ mun kɛ? Sabali sa karamɔgɔ i kun ka kɔrɔ ma sa. Nin ne tɔɔrɔ bi dɛ kanu n'a jogo 12 bɛɛ fa donna la digira ne la. Wallahi. An buramuso nin ko kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen sinon ni gɛlɛyara dɛ. Fa. Awɔ ni gɛlɛyara. Solution jumɛn b'a la? A nɔgɔyabaw an bɔra olu fɛ yen nɔ sisan. Fo n'a farafin fura kɛ. Ni ɲɛma sɔrɔla nin. An bɛ solution de ɲini farafin fura. Tubabu fura ninnu fɛnɛ filɛ olu bɛ fa calmer u bɛ pikiri min k'a la a b'a calmer mais a t'a. E y'a faamuya yɛrɛ de. A t'a ban fo ka nin ko ɲɛɲini farafin fura kundali. N'u ye pikiri nin k'a la dɔrɔn a bɛ suma mais wagati nin dɔrɔn a bɛ tila ka wuli. Pikiri bɛ ten. Ne y'a faamu. Ne bɛ n ka saki ta n bɛ taa Sufi fɛ yen nɔ fɔlɔ. Karamɔgɔ. Wa i ka fɛɛrɛ kɛ yɛrɛ fura ko in na pour que an bɛɛ ka wuli ka solution dɔ kɛ k'anw ka kɛnɛya sinon tɛ ko ye dɛ. Buramuso gɛrɛ. Ne ko buramuso tɛ furabɔla foyi dɔn. Furabɔla wa? N'a danna karamɔgɔ ma wallahi karamɔgɔ dusuma kasilen don wariko na cogo min a tɛ ni hakili to furako na fɔlɔ. An ka fɛɛrɛ bɛɛ ɲini an ka taa furabɔla fɛ. Mais o e ye ne ka ɲɛlɛnni furabɔ min fɛ yen nɔ dun? Tiɲɛ don hakili y'a ye a bɛ yen nɔ an tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka taa n'a ye. N'a y'a sɔrɔ n'o kɔni bɛ yen nɔ o ye ne ɲɛ yen nɔ kan ka se ka dɔ k'a la yɛrɛ sinon ne kɔni tɛ nin. An bɛ taa hali ni ne n'a ma se ka taa ne bɛ taa ɲɛfɔ ye. U ka solution dɔ ɲini a la. Dina mun bɛ yen? Kana kasi sa. Kana kasi sa Dina.
ima kun nin bebe bansa nin bɛ ban sa ale filɛ nin b'a ka fura bɔ ko kuma de la nin a bɛ fura kɛ ko foyi ma kɛ ima kun ya e mɛ kun sigira n'a ye ko Tani Ayisa ɲɛ bɛ yɛlɛ ya i hakili sigi sa a bɛ fura kɛ wala kelen bɛ kulo la yɛrɛ ma dɔrɔn n'i y'a bila so kɔnɔ dɛ an y'a bila a yɛrɛ de ka hɛrɛ kama n'a bɔra kɛnɛma a bɛna bɔ ka taa a yɛrɛ bana fɛnw na an b'a bila so kɔnɔ dɔrɔn a bɛ nɔgɔya sa kuma ne tigɛlen no ala la fa tɛ nɔgɔya a bɛ nɔgɔya a bɛ nɔgɔya Madina mena kuma dɔ f'i ye e kuma dɔ ko ne Aisha bɛ finya e tun m'o dɔn ala e sigi de la ka bi hakili la tile kelen ko ale ko ne Aisha bɛ f'i ye ne sigilen tɛ ɲɛkɔrɔ bi ne ɲɛ yɛlɛnen tɛ nin ya kala to sanfɛ e bɛ i yɛrɛ la fɛngɛ mun na kala ko n to yen nɔ ala ko de don Dina bɛ kɛnɛya sa n bɛna taa kuma ka fura ko yɛrɛ de la n'ala sɔnna ma n bɛna taa fura ko yɛrɛ de la a bɛ kɛnɛya n'ala sɔnna ma mun bɛ kɛnɛya i da de y'a mɛn an bɛɛ bɛna wuli k'an seko k'a bɛ kɛnɛya y'a mɛn han ka ne to yan nɔ foyi t'i la y'a mɛn n'ala sɔnna ma wala karamɔgɔ e ko k'e bɛna taa Sufi ka yɔrɔ ne ko Sufi ka wari ko nin na kɛ cogo di grand sœur ne yɛrɛ kamana gana o kɛcogo wɛrɛ bɛ nin na karamɔgɔ a kɔni ka di ne ye k'i hakili sigi fɔlɔ ɲɔni wagati ni cɛ i b'a dɔn ko an tɛna se ka temps perdu ko ye wagati bɛɛ kɔnɔna ka ban ne m'a fɔ ɲɛna k'a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ san ko polisiw bɛ Sufi da la i y'a fɔ walahi n'a fɔra k'an taara tile 5 fara o kan tuguni yɔrɔ kɔni a cayara an ye tile 5 min kɛ dɔgɔtɔrɔso la Sufi yɛrɛ ne wele ka dɛsɛ ne ma se ka appel ta dɔgɔtɔrɔso la yɔrɔ kɔni ne yɛrɛ kɔni kamana gannen don i ma mais ne yɛrɛ kɔni bolo foyi tɛ tiɲɛ bɔ an bɛ taa an bɛ tiɲɛ fɔ n'a kan ka dilan ka ɲɛ a bɛ dilan ka ɲɛ n'a kan ka kɛ cogoya min na fana a bɛ kɛ ten tiɲɛ la kɔni ne tɛ fɛ ka Sufi lamunumunu bilen nin ko la bilen n'a fɔra teriya min bɛ ne ni Sufi cɛ nin ko kana tan tɔ Sufi yɛrɛ ka ne wele téléphone na a ma ne sɔrɔ o yɛrɛ bɛ ne tɔɔrɔ kuma tɛ ne yɛrɛ tɛ ka se ka Sufi ka appel ta an bɛ dugawu de kɛ ala ka ko ɲɛ nɔgɔya ko i karamɔgɔ amina yarabi taa n'i kalifa don ala la ala kana baasi foyi k'i la ala awɔ ala ka segin bɔn bɛna hɛrɛ y'an ɲɛ la wagati jumɛn problème sur problème nin du nin kɔnɔ Tani Ayisa ni kan ka bana ma nɔgɔya i bɛ kɛ ne ba ye yɔrɔ Madina o fana ye mun kuma ye n ko tuguni sa depuis ne furula ka don du in kɔnɔ yan don min na o kumana e woloba tɛ ne ya ou bien kan kelen de ye ba ya kana n'olu kuma ninnu fɔ ne bisimila ma deli ka bɔ ba ya la ne ma tɛna nɔgɔya Tani Ayisa kana n'o fɔ sa a bɛ nɔgɔya Dina a bɛ nɔgɔya sa a bɛ nɔgɔya ɲɛji cɛ kasiba in dabila a bɛ nɔgɔya ne bɛ ka f'e k'an bɛ furako yɛrɛ de la tantɔ an bɛna taa n'a ye furabɔ yɔrɔ la ka ɲin'a la kasiba in dabila sa ne ye ba ye ka ne to yan nɔ kana na hami foyi e yɛrɛ tɛ denmisɛnnin tugun diɲɛ kuma bɛɛ bɛ ka f'i ɲɛna o ma an yɛrɛ b'an yɛrɛ faga Tani Ayisa e ma maa ye walayi ne y'a ye ne ni ale de bɔra dɔgɔtɔrɔso la ne ni ale de bɔra dɔgɔtɔrɔso la ka na a bɛ nɔgɔya an bɛna taa n'a ye farafin furabɔlaw yɛrɛ fɛ yen ko gɛlɛyara dɛ ci dɔ fɔ ba ɲɛna kɛnɛma awɔ i kana taa yɔrɔ jan na dɛ i y'a ye ko kɔni dabila Ayisa o gɛlɛyara koyi gɛlɛyara ni gɛlɛya yɛrɛ kuma bɛ fɔ nin ko la Salut la famille, votre artiste Kara Design. Donc, à Florian, on continuer à abonner à la chaîne YouTube là. Donc, nous j'aime pas d'enta. On va de mes vidéos c'est pour propulser tout là. La dernière fois, on a fait un j'aime ni femme pas d'un solo. Mais donc, on a une offre alsa à courage ta. Barça, couille non démeri. Ni a j'aime ni femme ta. Donc, du coup, un page be booster, vidéo be booster. Est-ce que vous voyez? Vidéo kadido et alsa, mais au tega siga soro. O b'a sɔrɔ cogo di ni aw ye j'aime ta ka abonné o b'a to u bɛ vidéo partager donc a ɲininen don an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ tɛ dɛmɛ ye an mago bɛ dɛmɛ min na dɔrɔn o ye dɔrɔn a ka abonné a ka j'aime ta a ka vidéo partager Kamu i ba nin wele ka na tan i ba wele tani cogo di Tɛnɛmuso bɛ min Tɛnɛmuso n y'a to ala ma bi Tɛnɛmuso na Kamu i tɛ to yɔrɔ kelen man dabila sa n y'a to ala awo kɛ ni se ya a na don a ka da sɔgɔ a da la yɛrɛ de a ye da yɛlɛ a yɛrɛ ka bɔ de Ne b'a la sogo filɛ nin ye ko sogo wa awɔ n y'a faga a ye bila n y'an ka sogo faga
Ba. Aya akili to ala kanya. Abto ka na le docteur ka ko tento. Ay inteme. Ba ngam to kan tre dok fena sa tani ne ba na fa yo la sa. Ala. Ne Bramso. Ay raba samara be mindi. Asmara we. Sawa ni Bramso. Da sokora ba anta siga ngaro asmana. Bramso ni keleni yawaro la. Da ba sokolo no Bramso foi ta so nangata. Ni ko dun gela na koi. No. Ba. Ba imna ta ma to so no tanto a. Ben Madina ebe fene ka ke chugodi. Ba ne madla ni ma ga bana be no gare. Madina. Tiens la. Ite demsane blé o kama mina tiens fiena. I baga bana yi. Docteur yere a fo ko kun la bana mi do ni nga gelen ko du. Barça olu yere ma famia ye radio ka kun la ga dese o ma famia bana ma ka bo romina. Banere bade masakan fam klinga dire ga fauli mana tato klinga fe dire Abike chugodi. Ba o yere de do. Chugodi Madina. Wo sho ko yere de ato tanto ni fa du la mana. Dina iye warsho ma warsho we abetan o tseka bana fa do mo la tane klinga dire. Nere ko bolo ko were be ngame laydu min tay iga dana deni fala se fe ko mene mo ke wala sa ibabi se ga no ya chugam. Bana famia. Madina idari ha ibina sigi nyogon nya jwana nuna ne kashi la sa sigi nyogon na kala ga wuli kana donc an yere to so kala ya famia do iga da so ya ma Na famia ba. non si ça woni ne yɛrɛ ka nin ko tɛna nɔgɔya dɛ sufi bɛ ne kan o jɔrɔ bɛ ne kan n ka nin ko nka i jɔ ne ka taa dɔ bɔ dɔ la hali ni sufi bɛ ne datugu de bi kɔni ne bɛ tiɲɛ f'a ɲɛna. Ala. Tiɲɛ yɛrɛ la n buramuso. Mɔgɔ dɔnko bɛɛ ban. Ne yɛrɛ kunkolo bɛ ɲini ka na dayɛlɛ ni ye hɛrɛ Kɔni kamana gana. n'a fɔra an bɛ bɔ dɔ la dɔ bɛ n'a dɔw la an bɛ bɔ dɔ la dɔ bɛ n'a dɔw la n buramuso an b'an ko min ka taa an jaabi fantan kungo tɛ ban a n'a donko do problème. Mais n buramuso kori kangu ma bɔ kɛnɛma ka kuma lankolon seri dɔ ma n'o tigi y'i kulonkɛ kangu na. Buramuso y'o fɔ mun fɛ dun? N buramuso kangu jamanen no. Kangu ye yɛrɛ n ba y'an kun miliyan kɛn na dɛ. N ba ye nin kɛra n fa ye nin kɛra kangu yɛrɛ bolo diɲɛ dugukolo kɔ ka mɔgɔ tɛ se k'ale dabali. Wallahi kangu kariyalen no ka bɔ ka taa dɔ dɔgɔya. Wallahi tigi b'i kulonkɛ la. Bamakɔ dun ka bon cogo min na n buramuso an b'o tigi kɔ bɔ min. N buramuso an kɔni bɛ yɔrɔ min na komi bi o kɔni taara ka fɔ da o taara ka kɛ fɛnɛ da an bɛ lajɛ ni ji ɲama jɔlen ni solution bɛ sɔrɔ na pour que kangu ka kɛnɛya an bɛ o de ɲini sisan nɔ kɛ sinon ni kangu y'a don ta kangu y'a bɔ ta nin bɛɛ kɔni taara ka dan kɛ. Ma kuma sa ma kuma ne fɛ sa Madina de do ma kuma sa ma kuma Madina de do sa ma ko Dina de do ala Nin ko kɔni taara ka dan kɛ sa. Kuma yɛrɛ bɛ nin ko la an buramuso. Depuis mɔgɔ bisimila nin don kɔnɔ mɔgɔ ma fɔ ko alhamdulilayi. Madina lajɛ Madina bɛ hɛrɛ yɔli la sa kasi tɛ kasi Madina tɛ ka kasi min kɛ ɲani ni meru ale bamuso yɛrɛ kɛrɛfɛ ma ne de do ma yɛrɛ t'ale dɔn bilen. Ala. Ni an mɔgɔninfin bɛ a ɲini ala fɛ n'a fɔra mɔgɔ ma kɔni k'ala k'i kisi yeko fila ma wallahi a fɔ k'an bɛna arabi mais yeko fila de bi k'i ye i ka kɛnɛ sini i bɛ position wɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la ne kamana gana ne kuma sigila ye don kelen da kelen ko fa bɛna don kanku na tange jɔnni ma sa i ka n'i jigi tigɛ ala la koyi don o don ko dɔ bɛ se ka kɛ ala k'an bɔra ɲuman fɛ koyi. An ka nin kuma nin bɛɛ to yen dɛ an bɛ solution fɛn fɛn ɲini pour que fa nin ka kɛnɛ sinon an ma sigi du nin kɔnɔ fɔlɔ dɛ kanku kariyalen don an dalen don su fɛ kanku kariyalen don ka na fɛn dɔ ta k'a da an kunna wallahi.
Buramuso a natɔ filɛ o ta ye Buramuso. Ala n y'a to Ala ma bi Buramuso n t'a talen yan a taara o Adjaratou. Bonjour. Ça va? Ça va, alhamdoulilah. Ni sulta ka bon. Wala ni sola ka tan tara du kɔnɔ sisan ne natɔ don. O ɲɛna ni ne yɛrɛ ta tɛ baara yɔrɔ la. O y'a seliya. Kanku dun? Baasi t'a la kɔni. Kanku wa? Kanku min mais a fari man d'a la kosɛbɛ. O kɛra depuis kuma jumɛn? Bon komi Adjaratou y'a terimuso ye n bɛ n'a ye ɲɔgɔn fɛ a Awɔ. bɛ se ka kɛ ko caman b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o kama n bɛna tilen ka tiɲɛ f'i ɲɛna i b'a dɔn o don ko dɔ tɛmɛna an fɛ yen an ye yɔrɔ kɛ an y'an t'o la Kanku ye crise kɛ a y'o crise kɛ an taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la Cogo di? awɔ a serila ka bɔ ka bin a yɛrɛ ma bon an y'a cɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a wulila yen nɔ nka k'a n'a hakiliw ma na ɲɔgɔn fɛ bilen O kɛ kuma mɛnna? a ma mɛn nin y'a dɔgɔkun kelen yɛrɛ ye o kɔrɔ Ne n'a na tila ka fɔ taa fɛ. Ne n'a fɔmana dɔɔni dɛ walayi. N bɛ tila ka tɛmɛ a fɛ. ayi dɛ e k'a to tantɔ e ka t'i ka so Awɔ, ni a ko kɛra cogoya min na Awɔ. an bɛ nouvelle d'i ma i y'a Awɔ, faamu n y'a mɛn. n cɛ ni baraji Nse. ni fɛn fɛn kun b'aw cɛ Awɔ. n'a sɔrɔ i ka wari b'a la ni fɛn min bɛ yen nɔ i b'a fɔ n ɲɛna i y'a mɛn Ayi n ka wari t'a la. N y'a Foyi faamu. tɛ ne n'a cɛ. n'ala sɔnna Awɔ. n cɛ ni K'an bɛn o baraji la. awɔ. Se. N tɛ kabako dan ye ko fa donna Kanku la. Ne ka 35,000 ne cɛ dun na kuma sera ne bɛ n ko kɛ cogo di? I jɔ n ka n teliya ka taa fɛ yen. Jeliba Namu jatigi n'i y'a ye wele baasi tɛ ala kana kɛ baasi ye ni bolo funna a bɛ taa tigi kosɛbɛ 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 o y'an ka ɲamakala kojugu wa an kojugu bɛ dɔɔni dilan nin o ye tiɲɛ ne ni n ka cɛ cɛla de i ka cɛ jumɛn ɔ tarawele awɔ wari ko de tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ 70,000 ɲɔgɔn na 70,000 ɲɔgɔn ne y'a di a ma n k'a k'a mara ni n bolo ka s'a ma depuis ne yɛrɛ mago nana se wari ma awɔ wari ma se ka sɔrɔ kara bɔ wari in tununa wa a kɛra cogo o cogo a y'a dɔn dépense ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn ne mana s'a ma waati waati a bɛ kuma wɛrɛ fɔ ka fɔ ne ɲɛna ka taa kɛ yɛrɛ hali an ka adamadenya yɛrɛ ni ka cɛ sabula n'a ye ne hakili ma ne yɛrɛ bɛ fɛ ka wuli ka taa ko n jɛra wari in kɔ ne y'a ye ni n taara a bɛna bila kunna ko ayi dɛ ne nana wari ta ne n t'a fɛ ka ne yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn na donc o ɲɛ ye mun ye ka di ye i yɛrɛ de ka se k'a fɔ a la ko wari mana kɛ n'a y'a kɛ sinbo ye a y'a kɛ jɛko ye ko ne y'a fɔ an ka teriya a n'a fɔ balimaya ni wa fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i ye hakilimaya ko kɛ don dɔ la n bɔra n ka so n ko n bɛ taa tarawele ka so n taara jɔlen sɔrɔ a bɛ kelenna kuma la ne yɛrɛ tɛmɛna a la n ɲɛ b'a la a bɛ kelenna kuma n tilala ka segin ko yala n ko tarawele tɛ wa ko tarawele don n y'a ɲininka n ko mun bɔnnen b'i kan n'i bɛ kelenna kuma la i yɛrɛ ma nin wagati in na a donna nin wariko kelen na k'a ɲɛfɔ n ɲɛna a bɛ semaine kelen bɔ ne ko n ko baasi tɛ n ko n bɛna kuma i fɛ mais a bɛnna ni i b'a dɔn an ɲamakalaw tɛ sigi a bɛnna ni n dati ye ci dɔw la n mɛnna ye dɔɔnin sisan n yɛrɛ nana ala yɛrɛ kɛra e ye n wele bila n ma ka n'o wariko kelen fɔ n ɲɛna mais n'i y'a ye a tɛ ka appel ta est ce que o kɔrɔ tɛ ko problème dɔ bɛ a ka so parce que ale ka so in ye o ye a ɲagaminen don n'o kɛra ɲɛɲini ma n ka di ne e de ka se sabula ne taara hakili bɛna taa di ne la a ko ne bɛna wari di ma dɛ o ye tiɲɛ ye a kɔni ka di ne n bɛ taa lajɛ ko min b'i ye k'o gindo ɲini k'o dɔn n'o tɛ wariko mana gɛlɛya cogo o cogo a tɛna ba ka appel ta wa a tɛna dogo e la ka se o bɛɛ ma mais n bɛ taa lajɛ n jatigi i ye min kɛ nin hakilimaya baara ye i ye ci min fɔ n b'a lase a ɲuman na ni ala sɔnna a ma an b'a ko la waati awɔ wa Buramuso a ye bere ta koyi walahi a bɛ ka na ni bere in buramuso
Buramuso ja e fana bɛ se. N'aw bɔra ni aw faga bi n'aw bɔra An ni karamɔgɔ yɛrɛ i tanga da dɔɔni dɛ yɔrɔ ma tila ni dali ka di koyi a yɔrɔ sumanen mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ tɛ don nanga ma tila ka dɔɔni wallahi dara in yɛrɛ jɛlen tɛ komi n'an ka kungorodonnaw fara ɲɔgɔn kan bi kungorodonna ka ca koyi n'an ka kungorodonna nga Allah mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ ni kɔni e nin ye hɛrɛ ye a fɔ maa ta bɛna to tan tɔ wa han ne kɔni bɛ sigi yan kɔni bi kɔni mɔgɔ si tɛ bɔ kɛnɛ ma yan mɔgɔ si tɛ bɔ yan fo ni ba nana bi kɔni mɔgɔ si tɛ bɔ mɔgɔ yɛrɛ sɛgɛnna yɛrɛ ni bɛ se ka to tan tɔ wa e ma Madina a kɛra cogo di est ce que e mɛ da la tɛnɛjɛlɛ ni tile awɔ ne bɛ da la maa de tɛ yan jumɛn maa de bɛ so kɔnɔ yen mun b'a la a ma ŋɛnɛ de tɛnɛjɛlɛ ayi o tɛ se ka kɛ fa de donnen don a la ayi ka n'o fɔ yɛrɛ o tɛ kuma ye fiyewu wala fa de b'a la dɛ o tɛ ne e kelen ka ka dayɛlɛ n ka don bani ko mun dayɛlɛ a bolo a kabako bɛ da tɛnɛ ajɛ fɛn kan dayɛlɛ n ka don bani Madina ka dayɛlɛ wa dayɛlɛ kɛ a tɛ se ka yɛlɛ tɛnɛjɛlɛ a bolo a kabako bɛ da tɛnɛ ninnu kan kɔnɔna nɛ i tɛ se ka don dɛ i tɛ se ka don yɛrɛ de ayi ne ka bɔ yen bani ne ka don n'a ye mun de ka kɔnɔna na ne ka foyi t'a la dɛ ne ka sira t'o la n ka don i kɔni bɛ ka don don ni a ye mun di kan kɔni ne kɔni t'a fɔ ka ban n'a ye mun de ka kɔnɔna na o y'a bannen o y'a kɔ bannen de ne kɔni bɛ sigi an ka o kɔnɔ n b'a ka fa in jɔlen don bɛɛ de b'a bolo sokɔnɔna in na ye n'a ye mun de kan ne ka foyi t'a la e tɛ kuma min n y'a f'i ɲɛna fɛrɛ la k'a f'i ɲɛna dogo ni fɛnw na i ma sɔn ne kɔni bi kɔni ne tɛ don dɛ fo baga na sinon ne kɔni tɛ don so kɔnɔ bi a kɛra cogo di kanku la ilala Muhammad rasulillah ja u bɛ min fɔ tiɲɛ de don koyi kanku ne ka 35 dun ja ne cɛ bɛ ne faga bi ne yɛrɛ de ma 35 dun kanku ne ka 35 dun kanku y'o kɛ cogo di dun kanku ala Ma ta 35 de juru tan duuru. Madina ne y'a fɛ e yan tan tigɛ kana don dayɛlɛ hinɛ na ne y'a fɛ k'e kana don ne ko e ma k'e kana don ko n b'a bɛ wuli Madina ne ye kuma bɛɛ fɔ e ɲɛna e ma ne ka kuma lamɛn ne sara Madina dayɛlɛ sa ayi a bɛ bɔ kanku hinɛ na kanku ne bɛ nin ko kɛ cogo di Allah hinɛ na Madina Anche Sufi. Ma jiliba seri ma kaban. Ayre ne jiliba ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Jiliba ma ɲɔgɔn ye. Ayi. Ni bɔra ka jiliba ci e ma. Jiliba ko la. A bɛ tile joli bɔ ne bɛ kɛ wuli ka dɛsɛ. Ne bɛ k'a ci ma wari ko ne la. Ah Sufi. Tiɲɛ yɛrɛ la bi ne kuma sulilen selen ma walayi. E ko min kɛra. Wari ko in na kɛ.
ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ kuma in daminɛ sanfɛ de wa n m'a daminɛ duguma wa walayi kuma daminɛ cogo tun ne ne la nka Sufi i bɛ tiɲɛ yɛrɛ dɔn wari in tununa awɔ ne taara ni wari ye don min na e ye wari di ne ma ne taara wari di n muso Ayisa ma a ka wari in mara a ka dogo yɔrɔ la kɔrɔ barisa a bɛ n ka fɛn caman mara n'o kɔni ne jira wari in e ye Sufi ye ne de cɛla wari in ne yɛrɛ bɔra ka muso ka baara de kɛ fo ne contrat wɛrɛ sɔrɔ Sufi kana ne nɛgɛ sa ne jira wari in balimaya de b'a dɔn an ta tɛ teliya yɛrɛ n'o de don ne jira wari in e ye Sufi walahi ne jira cogo di tan kɛra i ne balima ne pire dɛ ne jira wari in kɔnɔ ne jira gosi ne yɛrɛ kun k'i wele k'o de f'i ɲɛna fana bi ma ti wari la ne jira la n jatigi a kɛra cogo di Jeliba baasi t'i la Jeliba basi bɛ na dɛ i Jeliba bɛ ko kura ye bi dɛ e kuma i donna gardien la de o tɛ Jeliba ma mun bɛ i ka mana walahi ma kɛra fatɔ ye fa donna la fa astafurulayi k'a kɛ fatɔ ye wa k'a kɛ fatɔ ye ka fa don a la a ma kɔkɔlɔ kabako da tana Ayisa ni tanti Awusa kan o mana kɛ cogo cogo e dun sigi kun da la ta ka da awɔ ne ye da sɔgɔ de walasa a fana kana se ka bɔ kɛnɛ ma nin y'a dɔgɔkun kelen de fa de bɛ mana so kɔnɔna na ne bɛ fɛ sa e ka don e ka taa lajɛ Tanaja filɛ nin o nana dɛ a bɛ boliboli la o ko fan bɛɛ la ne taara o yɛrɛ bɛ togo la so in kɔnɔna na ne ka don wa awɔ baasi da yɛlɛ n k'a lajɛ n ka taa lajɛ min bɛ yen awɔ don sa bere kɔni b'a bolo kɔnɔna na yen dɛ n jatigi ni bere b'a bolo i bɛ kɔn k'o fɔ e yɛrɛ b'a dɔn bere b'a bolo surtout maa min n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ e b'a fɔ ko ne ka don o kan Jeliba a b'e dɔn a m'e wolo wa a ye ne wolo a ye dɔn nin wagati in na a tɛ ka ne mun b'a yira k'a ma ne min wolo k'a bɛ ne dɔn nin ko in to ta n b'i wele bila i fa ma sisan n'o ye n yɛrɛ jatigi ye an kana nin ko in bila dagiri da la n b'a lajɛ k'a wele ta e Sufi nin dun diyara ne ye n'o tɛ Sufi e Sufi ne maloyalen don koyi walayi ne t'a dɔn nin ko kɛra cogo o cogo a kana k'i kɔnɔ k'i kun ka ne wele fana ko n kun bɛ ka ban i ka telefɔni ta dɛ wari in tununi ko la a ko kuma cayara ne yɛrɛ ye du la bɛɛ lasigi ka réunion dɔ kɛ walasa n'a sɔrɔ maa min ye wari in ta n'a tigi bɛ ne ka so kɔnɔ ɲɛ ka se ka don a la an ye réunion sigi ne b'a dɔn ni maa bɛ nin kɛ soit kanu don n'a ma wari ta ka dogo i sɔrɔ a ye wari ta walasa ka an bila kungo la dɔrɔn an y'a lasigi ne m'a f'i ye ko Ayisa ɲɛ yɛlɛlen don wa an ye kanu lasigi ne de ko kanu an y'a ye ka wari ta walasa k'a bagabaga n'a sɔrɔ ale de y'a ta k'a fɔ a ko ko ale ma wari ta ne ko Ayisa yɛrɛ ɲɛ de y'a ye k'a ta a ko Ayisa ma ta ne ko Ayisa ka wuli ka taa ji soli ka d'a ma Ayisa wulila ka taa ji soli ka na di Kanu ma yɔrɔ min na dɔrɔn Kanu ye kulekan kelen a yɛrɛ la dɔrɔn a binna an ye Kanu cɛ dɔrɔn ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o yɔrɔnin ɲɔgɔn bɛɛ la Sufi an ye tile 5 de kɛ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ pikiri la u ka sérum k'a la ja Sufi Kanu hakili taara pewu awɔ i ka telefɔni ka so wala a bɛ ka sɔnni a bɛ ka sɔrɔ wala alo n jatigi allo Jeliba ja i ka so kalalenba dɔ ya bi ko takami e nana sɔrɔ e denmusonin bɛ da la i ko gardien ka da sɔgɔ ko ale ba kunkolo de wulilen don ko i ye bere ta i muso dɔ in n'a i kɔrɔmuso ani a yɛrɛ terimuso ko k'a bɛ ka du yaala olu kɔ ye ko balɔntana wala b'o de la n'i ma na ka na i ka du lajɛ a ma nɔgɔ dɛ awɔ n y'a faamu an bɛna sisan awɔ ne yɛrɛ ni Sufi bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna sisan i bɛ na ayiwa baasi tɛ i bɛ na n yɛrɛ sɔrɔ da la n tɛ se ka don ta dɛ jelikɛ kɔni bɛ micro dɔn nka bere kala jeli t'o dɔn dɛ i bɛ n sɔrɔ da la yan jeliba seri ko yan e ye jeliba seri yan nɔ ko Kanu kɛmɛ ka bere ta Ayisa ni fɛn kama n y'a f'i ɲɛna a kunkolo yɛlɛmana ka bere ta wa awɔ n jatigi muso k'a bɛ na sisan Jeliba tɛ sigi e k'i sigi e k'a to ne ka n jɔ ne bɛ n sigi wala e k'i sigi e k'a to ne ka n jɔ parce que nin ko in bɛ woloma ne jɔlen maa min ni bere don n'i nana i sigi n'o bɔra i kɔfɛ Jeliba a ma nɔgɔ dɛ sokɔnɔna kalayalen bari depuis sɔgɔma a y'a daminɛ mais mun y'o fana bɔnɛ bi o ka na se nin bɛɛ ma
Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisa i jonga nyefo aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama ore bina continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an ka ladilikan d'a ma ki hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye. A b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.